Mes chers compatriotes, hôtes du Mali, en ce jour de mémoire et de devoir, je rends grâce à Allah, le Tout-Puissant, de nous offrir la chance, pour la 65e fois, de célébrer la marche souveraine de notre nation. Ani ka taasi blake ka ɲɛsinw ma ni jamana lakanabaaw bilali gouvernement ka baarakɛtaw cɛmancɛ la a foroba ŋaniya ye ka lakana kologɛlɛn bila jamana ka bolo kan min bɛ se ka baara kɛ a yɛrɛ kolo la ka jamana yɛrɛ lafasa ka Mali fasa jɔnjɔnw lakana ka dɛmɛ don basigi ani hakililatigɛ la marayɔrɔ la ani diɲɛ kɔnɔ a ka b'a ɲini sigidalamɔgɔw fɛ u kana u da don kojugubakɛlaw ka kunnafoni langolow na a ko a ka kan an faralen ka to ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ waati min na an bɛ ka an ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya sayɛlɛma 65 la ɲɛnamaya jamanakuntigi ye foli lase an ka diplomasi ma ka cɛsiri la ka jamana sigi kan taabolo bonya o siratigɛ la Mali bɛɛ ka tɛmɛ n'a ka cɛsiri ye foroba nafolo tɔbɔtɔli la n'u bɔra 600 la ka san 2025 ka sɔrɔ o tun bɛ fu murumuru 2 ni 7 la o jukɔrɔ a ko an tɛna a ka kuma kuncɛ ni a da ma se kuranko gɛlɛya ma a ko k'a kɛ sababu kɛ fasodenw ka cɛsiri ye ani ka kologɛlɛya bolomadɛmɛ wariw sera ka yɛlɛma ɲuman don kuranko cogoya la safo sanakɔrɔba ani cagajugu tile kuran baaraw olu bɛ sira ɲuman kan yɛlɛma caman donna an ka jamana dugutaafɛn la san damadɔ in na an ka yɛrɛmahɔrɔnya sayɛlɛma 64 bɛnna ni fɔkabɛn sariya kura ye u bɛ sinsinni fɔ ɲɔgɔnkɔw furakɛli la yɛlɛma ɲuman fana donna kiiriko cogoya la an ka jamana kɔnɔ ka kiiri lasɔrɔlen nɔgɔya fasodenw ma ani kiiri ladon ko ɲuman ka sigidalamɔgɔw fana hakilila don ba la ani fana walasa ka se ka yɛlɛma ɲuman don kɛnɛyako cogoya la Bamakɔ faaba arrondissement 7 kɛnɛyasow yɛlɛmana ka kɛ l'hôpital de districtw ye district 7 bɛna jɔ dɔw bɛna jɔ San Kucala Buguni Doila Ɲɔrɔn Bayangara ani Kulukɔrɔ maraw la denmisɛnya ni muso ni den ka koɲɛw fana talen don bala a ka baaraw kɔnɔna na fɛn min ye sanyɛlɛma seli ye a ye foli di gouvernement ma a ka cɛsiriw la universitéw jɔlen marayɔrɔw la o bolodalen don université caman bɛna jɔ marayɔrɔw fana na dɛmɛ bɛ kɛ ni hakilila dilanni ye oroboko sira fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko CR Mali o jɔli bɛ sen na ka o baaraw yɔrɔw jɔ ka ɲɛsin maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan hakilila falen kɛnɛ sigira olu tɔgɔ la min b'a to nɔgɔya bɛ se ka don sigikafɔ la o ni gouvernement cɛ ka Mali fasojama ka kandili n'a ka kologɛlɛya furancɛla fana ma dɛmɛni na u kɛrɛfɛ k'o fana barikada a ye foli kɛ jamanakuntigi ye foli kɛ ko Ala ka yɛrɛmahɔrɔnya diya qu'Allah bénisse le Mali et protège les Maliens. Je vous remercie.